anga jamana ministry do mado olu be sena bolla ni wakati na irisu jamana konnala usen kon mina ye barala munu mina damne marsikalo klimuga ani duru katabla marsikalo klimuga ani worola ministre ni kontine do anga jamana nyema so koni feni o gouvernement yi ni o nyemne no anga jamana soro ko ni musaka ko ministre ma fe ni o yi aluseni sanui ni siki koni keneka ubina nyoko kuma nyoko ya anga jamana korofela dugujugoro na foluko o beseka na fanye anga jamana koni nyeta kali ko la togo ya mina ngasoni o sigi do konte o kuma anga jamana kuran ko koni ka mi koni na u benaka femi central solaire do koni mina sigi buguni ani sanangoroba ka olu feno bara mi koni mina ke sankelen konnala kuran mi koni mina sigi sanangoroba ka olu feno o koni mita jo 4 kilowati kemefla boyankula biye marsikalo klimuga ani flay domi koni kula dono jien fanta ani nani bela jiralen feni oye ji togola doni o kama anga jamana jiko ministri so oni ademe baga cheke daw olu koni sigige marsikalo klimuga ani temeni wala sa ubeseka kuma togo mina anga jamana jiko ka nyina sigi kun koni te doware ubeseka don wala sa jibe sega ben koni na togo mina anga jamana konnala ni sigi koni kera CNCPA aleni anga jamana jiko ministri so olu ga bulodi nyogoma konnala kunungo anfeno bamako la famille kene do koni sigila kene la anga jamana mako batigu fogata se anga jamana kulatige jokulu ani amogoba chama wero koni sigila sigi kunte do were wala sa ubeseka kuma saria mun koni sigira singa kabini samba fla ani tani konoton dugolo juro ko ani dugukolo nyeboliko o bara oluma Jene Clean Water Initiative ni koni ejekuli mi sigira singa wala sa jene ka olu koni meseka jinyuma koni soro nogoya la chugoya mina okumu konnala ni koni sigira wala sa ubiseka nyefoli ke chugoya mina bara munu bulodalendo ubulu ayirala kafo femini jekulu koni ka bara bulodalon koni musakab na tijo fosefa wari million muga ani fla oboya kodela ni bara nunu bela jiralen koni kunchera kunungo onfa ya bamako faba konnala biye marsikalo klimuga ani flay domi kon mebe anga jamana radio so national ni oye chaîne de ale koni ka sambi saba ani kiloma radio so mi koni de la kabini samba kilike me kono ton pikono ton ani saba wakati daila wakati akoni kunte do wereje ni musique olu koni tenga tagale nyafe akoni aka programu yele ma ame domina ikobi radio so koni kelime nyema da fe kada ka kuna foni o koni midi nyefolu bike asanfe ube maula ni soja fana ni musique duma o ko fe ma la kana ni chema fana bike radio so koni sanfela ola kama ni donc falen koni be la nyana maya ko soweni radio so femi chaîne de fogata se radio mali ani o hertem koni barakala bela jiralim Organisation mondiale de la météorologie ni olu koni ka bara benendo wakati chogoya koni jatemnel mani u météo koni barakala u ulu ya ayira ka fo sigate na ye ala samba fla ani muganani o koni mina ke san yemin koni futeni bina buya kosobe alla sorla anyon de la ka kenga fama koni kera ka aye partikalo kleta ani kono tatemnelo benatara ta don koni ma oni ma fe min koni to tara kada ko l'état du climat mondial en 2023 mi koni keneka u koni gafe o koni boka kuma santemene koni futeni uchugoya ka anika nyinata koni ta kada okoro ayirala kafo femi karo kafo nyina futeni koni la fo le muruburu binani ani duru de boyankula ameta siga soko fino kasangani olu koni ka kene ya la jodo koni sigili mi koni kela siga so atelier de mise en place de cartographie ma u koni fe ayira la ka fo samba fla ani muga ani saba konna la kenga siga so koni sesera fu konna la uye ayira ka fo ko cesara ni o koni jigili munu koni mekani operation koni o bakele ani keme wolon vlade boyan ko koni kera ni kuna foni anu koni ndira communiquer do koni sinfe mi ndila marsikalo klimuga temene samba fla ani muga nani tunga lafiya ka samba flani muga ani nani programu e ma min be no ko terrain bolo terrain me tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15/20 ibse ka dogo ni sara kalo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba awo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba fo sankele o konnala walma ero war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musakai se fa wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier alebeke itay e ma mi fana be no
ko terrain b'i bolo i bɛ fɛ k'a jɔ a musaka bɛɛ t'i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se k'i sen don tunga lafiya ka tɔn na ni o ye pari ye n'o ye sojɔ tɔn ye o tuma la san 2024 tɔgɔ sɛbɛn olu daminɛna villa simple ale ye $26,000 ye a tɔn wari ye euro wari 580 ye étage duplex ale ye $42,000 ye a tɔn wari ye euro wari 780 ye n'i bɛ fɛ ka i tɔgɔ sɛbɛn a wele an ka nɛgɛjuru sira la e maa min fana bɛ yen nɔ ko appartement ka di ye tunga lafiya bɛna appartement kɛ Banankɔrɔninkaw fɛ yen nɔ appartement sɔngɔ ye $24,000 ye i bɛ se k'ale fana dɔgɔdɔgɔnin sara euro wari 720 fo san 4 o kɔnɔna la awɔ san 4 tunga lafiya nana tungaranke olu lafiyali kama o tuma la an ka nɛgɛjuru sira a y'o banba 00223 72 18 42 47 walima 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka laɲini ye fɛn min ye maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ ka se ka so kelen kelen sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la. an bɛ taa an sungukaw fɛ yen nɔ ka sanga ni marisi kalo tile 18 tɛmɛnen ni o bɛnna tɛnɛndon ma cɛlaka maa wɔɔrɔ minnu kɔni kun jaso la maa marifatigi bugunatigɛ bali dɔw kɔni fɛ tesit dugu kɔnɔna la ka u ta ka taa n'u ye kɛrɛkɛrɛnla Tarajaba fanfɛla o kɔni na kunnafoniyaw ye a yira k'a fɔ ko ni maa kofɔlen bɛɛ lajɛlen kɔni bilala wa u kɛnɛman kɔni sera u somaw kɔni ma u ka so. an bɛ taa banabakaw fɛ yen ni wagati na kunnafoniyaw kɔni ye a yira k'a fɔ ko denmisɛnnin na ka minnu kɔni b'a ta kalo 9 ka taa bila san 14 la olu ma 74 730 bɔyanko pikiri kɔni de bɛna kɛ u la ni o ye boloci ye rougeole bana ale ni rubéole bana o kɔni tangali o baaraw ma. an bɛ taa Gawukaw fɛ yen nɔ kabini sunkalo kalo daminɛ wagatiw la Gawukaw olu kɔni tun bɛ dibi la fo kana se sisan ma ka a sabu kɔni kɛ courant tanya ye weleweledaw kɔni kɔfɛ an ka jamana faamaw kɔni ye ingénieur kɔni bila ka taa walasa ka se ka a taa lajɛ fɛn min ka dɔn k'a fɔ a défaut kɔni mana kɛ min ye ka taa olu kɔni ladilan walasa ka se ka taa baaraw kɔni ɲɛmada ani ka tagacogo kɔni lajɛ o yɛrɛ kɔni gouverneur ni o ye général de brigade Musa Traoré ale kɔni ye i sen bɔ i kɔnɔkɔrɔ ka se ka taa baara ninnu kɔni kɛyɔrɔ la ye ka taa baara taacogo kɔni lajɛ u bolo min kɔni kɛnɛ kan a kɔni ye Gawo sigibaga bɛɛ lajɛlen kɔni hakili sigi ko baaraw kɔni bɛna kɛ ka ɲɛ wa courant kɔni bɛna min yɛrɛ kɔni sen fɛ Gawo EDM kɔni directeur régional fana kumara a ye a yira k'a fɔ ko a bɛ wagati caman Gawo kɔni tun bɛ courant ko dekun na nka ni Ala sɔnna ma nin bɛna kɛ fɛɛrɛ sɔrɔtɔla ye o bɛɛ lajɛlen na. a bɛ kalo 3 bɔyanko bɔ bi maa minnu kɔni bɔra u sigiyɔrɔ la ka sabu kɔni kɛ ni kɛlɛ ni dekun kɔni ye o maa caman kɔni bɔra Burkina jamana kɔnɔ minnu kɔni dagalen don an ka jamana kɔnɔna la ba Maliba o kɔnɔna la ni wagati in na. ka sanga ni an ka jamana ɲɛmaa kɔni ka adamadenya dɛmɛw ye a kɔni bɛ ka min kɛ kabini wagati caman o de hukumu kɔnɔna la Kalabankurakaw fɛ yen nɔ ni o kɔni bɛ Bamako commune 4nan kɔnɔna la ani Falajɛ so kura fɛnɛ kɔnɔna la ni ale bɛ commune 6nan kɔnɔna la an ka jamana ɲɛmaa kɔni ye forage 2 kɔni dayɛlɛ yen nɔ o gouvernement ka lakɔliso kɔni kɔnɔna la min ko kɔni kɛra nisɔndiya koba ye kosɛbɛ a yɔrɔ lakɔlidenw ani a yɔrɔ sigibagaw bolo kosɛbɛ sanga ni yɔrɔ kɔni maaw ka seereya u ye a yira k'a fɔ ko nin b'a yira ko an ka jamana ɲɛmaa kɔni a hakili bɛ sifinnakaw la ka d'a kan ko olu de fana ye kɔni ye an ka jamana siniɲɛsigi ye. marsikalo tile 20 tɛmɛnen an ka jamana direction d'information et de relations publiques des armées ni o ye DIRPA ye olu kɔni ye kunnafoniya di kɔni kɛ ko a bɛ baara ni o kɔni bɛ an ka jamana kɔrɔyan fanfɛla la ko dankari kɔni kɛla ka yɔrɔgɛlɛn diinɛ tigilama caman na kunnafoniyaw kɔni ye a yira k'a fɔ kilomɛtiri 50 bɔyanko ɲɔni kɔni ka se a bɛ baara ka sanga ni marsikalo tile 20 tɛmɛnen nɛgɛ kaɲɛ 2 wagatiw la su kɔnɔna la an ka jamana faamaw kɔni ka yɔrɔgɛlɛn diinɛ tigilama dɔw kɔni nɔ minɛ minnu sigilen kɔni kun don tasuma da la fɛn bɛ ka dɔn k'a fɔ u ka kan dɔ kɔnɔna min senfɛ o kɔni ye mugu wuli ko fɔlɔ kɔni kɛ u ma caman kɔni bɔnna u ni la mugu wuli ko filala o kɔni jigila ma o ka minnu kɔni tun bɛ k'a ɲini ka taa u ɲɛma dogo yɔrɔ wɛrɛw kɔni na. École supérieure de journalisme et de sciences de communication ni o ye ESJSC ni o ye an ka jamana kɔnɔna la lakɔliso min kɔni bɛ ni ale bɛ kunnafoni dilaw ani ɲɛfɔlikɛlaw kɔni kalan o kɔni ye a yira k'a fɔ ka sanga ni u ka sigidaw kɔni ye ko donna nataw la o kɔni bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan walasa maaw kɔni bɛ se ka kalan kɛ k'u to yɔrɔjanw kɔni fɛ ni o dɔw bɛ se ka kɛ bɔlɔlɔsira olu fɛ fo ka taa se master maaw kɔni bɛ se ka na formation kɔni kɛ u fɛ yen nɔ cogoya min na kunnafoni di sira olu fɛ. Bi
bi su in na nɛgɛ kaɲɛ 20 wagati an ka jamana samata sɛgɛ olu kɔni mina teriya ndolanci dɔ kɔni kɛ Marrakech minnu na u ni Mauritanie senandolacilaw kɔni bina ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɔni bina kɛ an ka jamana samata sɛgɛw kɔni ka bɔ ka taa ndolaci wɛrɛ kɛ kabini Coupe d'Afrique des Nations kɔni tɛmɛna ni o ye CAN 2023 ye. Yves Bissoumani ale an ka jamana samata sɛgɛ dɔ ye ka sanga ni an ka jamana kɔni mata teriya ndolaci fila minnu kɔni na ale kɔni ma sélectionné o la o kɔni kɛlen kɔfɛ kunnafoniyaw ye a yira k'a fɔ ko o kɔni kɛra Yves Bissouma ale kɔni dimi kun ye min na a taara fɛn min ye FEMA foot ni o ye Fédération Malienne de Football a kɔni taara i désabonné ka bɔ o la wa o kɔfɛ a ka ja fɛn fɛn bɛ ani samata sɛgɛw tɔw a kɔni taara o ja ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen fana jɔsi ka bɔ yen nɔ ka sanga ni waleya ninnu kɔni kɛli a ma to fasoden dɔw kɔni bɔra ka kuma dɔw ye a yira k'a fɔ ko nin kɔni tɛ dimi kun bɔ ka da kan hali CAN tɛmɛlen ni o ye Coupe d'Afrique des Nations kɔni ye ko an ka jamana samata sɛgɛ caman kɔni bɛ yen nɔ dɔw bɛ yen nɔ olu ma jɛ nka u ma dimi o ye a yira k'a fɔ ko an ka jamana samata sɛgɛ bɛɛ kɔni ye kelen ye. Bi sɔgɔmaden na Yirimajɔkaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnla stade du 26 mars ale kɛrɛfɛla la fɛn min ye Tajita mobili ni o kɔni ye citerne ale kɔni dola bolimafɛntigi dɔ kɔni na kɛrɛnkɛrɛnla mototigiw kɔni na min kɛra sababu ye ka maa caman kɔni jogi ani ka maa dɔw fana kɔni bɔnɛ u ni la nka an bɛ wagati min na i ko sisan kɔni mɔgɔ kɔni dama dɔn minnu jogina ani minnu kɔni tanyana an b'a fɔ ayiwa ala ka jisumakɛ a fura minnu jogina ala ka nɔgɔya k'u ye minnu kɔni tanyana fana ala ka badabada dali nɔgɔya u ye. Ni bɛ da sigi aw ka bi kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ce aw ka lamɛnliko ɲuman na a y'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni bɔlɔlɔsira la aw kan bɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ ni ala ma basi kɛ ni aw la ala ka sunkalo tɛmɛko ɲuman di an ma.